balima o an kuma jan très urgent billet mercredi billet jeudi 17 novembre 2022 malien cɛna muso denmisɛnnin makɔrɔba ayiwa ko information dɔ de bɔlen bɛ ko Serge Daniel de bɔra ni information ye ko Mali dina karamɔgɔw ni Mali jeune leader dɔ bɛ ka ɲɔgɔn ye malien a y'a kɔlɔsi Serge Daniel ka information in na a bɛ fɛ ka guerre civile de wuli Mali kɔnɔ a bɛ fɛ ka président Assimi de siga dina karamɔgɔw la parce que u compte mɔgɔ wɛrɛ ma u ko bɛ bɛn le cerveau de ma awa mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka Serge Daniel informer a tigi bɛ transition de kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ transition kɔnɔ n'u kun bɛ fɛ ka bɛn le cerveau détruire n'u dɛsɛra la u bɛ taa ni information di Serge Daniel de ma Assimi i kɔlɔsi o de kosɔn bɛɛ tɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ dan yɔrɔ la fɔlɔ an ka taa ɲɛfɛ information filanan bɛ nɔ ko Faransi président Emmanuel Macron ko Faransi kun bɛ Mali dɛmɛli mun kɛra depuis 1960 ko Faransi tɛ Mali dɛmɛ bilen dɛ ko ayi ko Mali dɛmɛli ko banna ko en tant que président Assimi bɛ président la ko Faransi tɛ Mali dɛmɛ bilen ko en tant que irisiw ka sɔrɔsiw bɛ Mali dugukolo kan ko fɛngɛ k'u tɛ Mali dɛmɛ bilen dɛ ko c'est terminé ko Faransi ka dɛmɛ kelen k'a tɛ se Mali la Faransi bɛ Mali dɛmɛ chaque année san o san Faransi bɛ 100 millions d'euros o bɛ bɛn miliyari 60 ou bien miliyari 70 de ma Faransi b'o dɛmɛ de kɛ Mali ye Faransi ko dɛmɛ ko banna pewu k'u ka dɛmɛ kelen tɛ kɛ Mali ye ko en tant que Assimi bɛ président la k'olu tɛ Mali dɛmɛ ko en tant que tuguni ko irisiw ka sɔrɔsiw ma bɔ Mali kɔnɔ ko Faransi t'an dɛmɛ bilen maliyɛnw wagati kelen min na u ɲɛ b'a la Assimi yɛrɛ na Assimi ka fanga la problème bɛ ka caya fanga la wagati min na Faransi bɛ fɛ de gɛlɛya ka don fanga in na fanga in ka dɛsɛ pour que maliyɛnw k'a fɔ k'u tɛ Assimi fɛ bilen a dabɔra kama de mais u yɛrɛ ka ONG dɔ bɛ Faransi dugukolo kan olu yɛrɛ bɛ ka bɔ ka Macron jalaki ko Macron man kan k'o kɛ donc maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka transition in dɛmɛ dans la sincérité an b'o fɔ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka transition dɛmɛ sincérité hɔrɔnya ni danbeya kɔnɔna na mais Serge Daniel bɔra ni kuma min an bɛna don o fana na an ye dernière information dɔ fana sɔrɔ ko Algérie sɔrɔsiw ni irisiw ka sɔrɔsiw bɛ entraînement na Algérie frontière la an y'o information sɔrɔ san ka tila tuguni an ye cikan telimani dɔ sɔrɔ ko ɲɔnɔ dugu jeunes de wulila k'olu ka mɔgɔ 23 bɛ kaso la depuis IBK bɛ fanga la wagati min na parce que kɛlɛ dɔ de kɛra ko commissaire dɔ sara ko faama mɔgɔw ye ɲɔnɔ ka jeunes mɔgɔ 23 u bɛ kaso la k'u b'a deli président Assimi fɛ ko ɲɔnɔ kelen kelen ko ɲɔnɔkaw ko k'u b'a deli président Assimi fɛ au nom de la réconciliation k'a ka yafa u ma a ka fɛrɛ kɛ u ka mɔgɔ 23 bɛ kaso la k'u bɔ kaso la ko vraiment k'u bɛ fɛ ka t'u ka denbaya la ko rebelles y'an ka sɔrɔsiw kantigɛ ko yafa kɛra olu ma ko olu minnu bɛ yen k'olu ye fasoden wɛrɛw ye k'u ka yafa olu ma k'u bɛ ɲɔnɔkaw ko k'u bɛ Assimi deli ko Assimi ka yafa u ma donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n ye information min sɔrɔ cikan min donna ne da ne ye ciden de ɲɔnɔkaw ko ne k'a fɔ président Assimi ɲɛna ko Assimi ka yafa u ma k'u ka mɔgɔ min bɛ kaso la ko mɔgɔ 23 de don depuis IBK tile k'u ka mɔgɔ bɛ kaso la ko u bɛ fɛngɛ Assimi deli ko Assimi k'u bila maliyɛnw an bɛna don an ka information tɔw kɔnɔna na ko terroristes taara ka taa mɔgɔ ka sagaw de faga k'u jeni o kɛra dugu jumɛn na o kɛra Gosi Mali nord de la donc maliyɛnw bi information a ka ca an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali ɲuman bɔ nin ko ninnu na maliyɛnw an bɛna don information kɔnɔna na sisan nɔ ko Serge Daniel ye information dɔ de bila a y'a labɛn dɛ Serge Daniel ko Mali situation d'après mes informations des acteurs politiques de la société civile du monde religieux et un leader de la jeunesse se réunissent à Bamako depuis un mois chaque vendredi sans tapage pour faire le point de la situation de la nation, un mouvement en gestation. Comme mouvement de Kalabe Assimi contre là. Comme mouvement de Kalabe Assimi contre là. Comme Mali jeune leader do, activiste leader do. Ou comme ben le cerveau de ma, on veut faire ben toko de tien. Mogo mounou be transition kono, nous ye katika ou la bo ben le cerveau contre là. Na kera échec 600. Ou ya ye, mogo be Assimi fait beko koube ben le cerveau ko. Ou tara 600, kata information koto di Mali djougou de ma. Mali on révélation be bi vidéo là de. Omo bode, ou tara kata fo
o de ngena san u be fait ka problème de créer transition in kono o plan de be malien meno fo ongena ama e ko be ka tugu jongon ko sisa Macron koko Farasi kumbe 100 millions d'euros de di Malima chaque année 100 Farasi kumbe milliard bi wolonfla ou be milliard bi woron ko di Malima 100 ko Mali ga yere de menai Farasi o tigɛ pour que tron a no kaye mogo ka dimi ka wuli Assimi contour la parce que munu fana bo soro olu to no soro olu be dimi u ba fɔ ko Assimi de noyi a d'abord ka fanga de tien en même temps ko milliard kononton de blalen be en jeu o fana information be pour que Assimi ka fanga ka bi yani mois de janvier tche o de ko so amba fo Assimi ngena aka baraka ni force de changement ni aka nyada flé ou dabla Charles Daniel ka kuma inte doreye ka nyefo bela jele ngena Charles Daniel ka kuma te doreye mogo mi Charles Daniel informé mogo wele tede atigi be transition kelen de konnana awa Assimi ali sutora kelen ateni transition kono hali Assimi hala o nyonye kuna shinia o information be fambe ka o te ka bela kuyi ko Assimi be fe kaka nya ko do mogore be ka fo kaka nya aw sari sutora fo itala o do ko so be munye fo Assimi ngena ne ma fo aw munu me transition aw ka fara ne mo fo de il faut accepter la volonté du peuple Assimi malien ko mun ka ke hal na be ke ere krefe mogo do aka digo la wallahi wuli ka malien I wuli I ka aw nam ni ma wuli nu mi no ka shibon teke kono ni ko kofo e ka ko ke ki gana do I krefe mogo gashila ko be ka ke ko be ka ben ko bela depuis ala ka dien da be ma ben ko la tu es le président ima Burkina président Petini avec wuli avec décision ta mun kadi Burkina be uye Burkina Petini be wuli ka ke halata sara atawla ate ali réunion ke koy a wula dro ka be capitaine sarata mais amba don Assimi iye chamanke malionye wallahi amba don abe wado Assimi iye chamanke malionye I seko ke mais ega nyuma chamangono jendo ba kono quoi parce que en réalité e kelente ka ko ke quoi kanga chien fo nyogo yana ko selema chien fo rodima Assimi femu kadi malionye wuli ko ke kani sara mogola koy Assimi ni be femu ngena kadi malionye kani sara mogola de kani sara ali shogel maigala kana la foko shogel ko me fe kaninke kani wuli tro ikake o de abe fo de mako président mun kay malion be yela tegere ba fo ikumina de ha na jigiri ngola tro kana ali shogel wuli kana mo si wuli tro ka fo ika décision ta ika black atra ni mu we wa ayi ko il faut que ça se passe comme ça o de abo de ba yira ko pouvoir di bulu mais ni pouvoir ke fait ka ta ngali ke koroni klebi ko fo bere ka son aka keta Assimi ba balitora di ko fletai parce que beta nyale fait et puis chama fana ta donc ka fo ka be ka bide Assimi aw be aka fanga be ka manguya mogo de bi sers aw jugu de o de keleme ka kolosi bi malien mena fendo ira aw la sisa mena fendo ira malien bela jelena ay naje mena ngira la bela jelenga naje mogo ka sagaw de be ka faga dugula ay naje ni adama de nga bagaw de fagale mogo ka sagaw de fagale be anyatenna bon Farasi de ni gere bi ankan Farasi de ni gere bi ankan terroristu tara kata mogo ka saga sulu kata tasma blala kata mogo ka bagam bela jelen faga mogo ka foro be jeni mogo faw be faga mogo baw be violer mogo koro be violer et à la Johnny aussi en ma Farasi Johnny Farasi be barake Farasi ga barake denw be aw kɛrɛfɛ fan bɛɛ den dusu be den minnu kɔnɔ olu de be kasi la u be fɛ k'u faso bɔ mais Assimi ini kɛrɛfɛ mɔgɔ kelen bɛ k'i kanga faso den ɲumanw ni faso jɔli cɛ bilahi ni kuranɛ cɛ ni bitɛ ma deli ko fɔ wallahi faso den ɲuman bɛ kasi la fan bɛɛ u donnen do u tɔgɔ donnen do u jamu donnen do bɛɛ b'a dɔn u bɛ faso fɛ depuis Modibo Keita bɔra la ma mɔgɔ ye ko mɔgɔ ye baara kɛ ni faso den ɲuman yɛrɛ direct n'a ye kelen ta dɔrɔn a bɛ taga n'a ye faso den ɲuman kelen ta a bɛ taa faso den jugu 10 ta a bɛ ka baara kɛ o cogoya de la voilà la vérité qui est là ni cɛ ta fɔ ne b'a fɔ piɛw a wa sini kɛnɛ seli ye ayi
ni faso de ɲuman kelen tara a bɛ taa faso de jugu tan ta aw bɛ ka baara kɛ o cogoya de la a bɛ ka mɔgɔw wurule a bɛ ka taa zigizagi na i b'a dɔn a bɛ ka sariya tɛ ka k'aw na quoi a bɛ ka kɛ Mali de la a bɛ ka kɛ Afrique de la a bɛ Afrique bɛɛ ka espoir ye aw de bi walayi an b'aw faamu o de to an bɛ ka nin fɔ aw ɲɛna a y'a lajɛ Makɔrɔ ye mun fɔ yan Mali aw ni Ala na kira cɛ a y'a lajɛ Asimi a y'a fɔ Asimi ɲɛna a k'a hakili to a yɛrɛ la fanga tɛ tila fɛn ye n b'o fanga n'a tilayɔrɔ cayara bilayi tala fanga tɛ si sɔrɔ bilayi tala n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna président Asimi i kɛra ɲɛ an bɛ fɛ k'i sauver mais Asimi kelen tɛ ka Mali mara dɛ maliyɛnw an ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ maliyɛnw ko Algérie k'u taara entraînement kɛ yɔrɔ de la ko Irisiw ni Algérie sɔrɔsiw de taara entraînement na a y'a lajɛ militaire jamais atteint auparavant. Donc an bɛ nin yɔrɔ k'a la ka yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na donc a ye nin maliyɛnw ko Irisiw ka sɔrɔsiw ni Algérie sɔrɔsiw de bɛ entraînement na o filɛ Mali kɛrɛfɛ koyi Mali ni Algérie bɛɛ bɛ frontière la donc hali ni ko bɛna kɛ Mali la dɔrɔn Irisiw b'a ye Algériens b'a ye donc o ye bonne nouvelle ye bi ye jeudi 17 novembre 2022 aw ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ en même temps ko mɔgɔ ka foro fana jenina dɛ an bɛ tila k'o fana yɔrɔ yira ani mɔgɔ ka sagaw jenina a yɛrɛ ka lajɛ Irisiw ni Algérie sɔrɔsiw bɛ entraînement na. C'est un degré de coopération militaire jamais atteint auparavant entre Alger et Moscou. Pour la première fois, l'Algérie accueille sur son territoire un exercice conjoint avec la Russie. Baptisé Bouclier du désert 2022, l'opération doit se terminer le 28 novembre prochain. Objectif, la lutte contre le terrorisme par la mise en pratique des tactiques antiterroristes des deux armées dans des environnements désertiques. Au total, près de 200 soldats des forces antiterroristes russes et algériennes participent à cet exercice qui se tient dans la région de Béchar, à une 50aine de kilomètres de la frontière marocaine. Une première édition des exercices russo-algériennes a eu lieu en Ossétie du Nord en octobre 2021, durant lesquels 200 militaires des deux armées ont testé des équipements et des techniques de lutte antiterroriste dans un environnement rural et montagneux. Dans un entretien accordé aux médias d'État russes Sputnik, le vice-président de l'Assemblée populaire nationale, Boutelja Halel, salue cette initiative commune. L'Algérie acquiert des armes russes de manière permanente et en grande quantité. En conséquence, les relations entre les deux pays ont été et resteront stratégiques pendant de nombreuses décennies. Voilà. En effet, depuis la première visite de Vladimir Poutine à Alger en 2006, le budget de défense algérien a quasiment triplé et 80% des équipements militaires importés depuis 2017 viennent de Russie. Ces exercices précèdent le prochain déplacement du président algérien Abdelmajid Tebboune en Russie. De son côté, la porte-parole du ministère Algérie la Japan depuis Algérie bora France bolo don fobi mogo be France kasa be mogo la Algérie ma bo abela bon Algérie nin ke a yɛrɛ kala jɛ mena ni yɔrɔ fana bɔ ka yira aw la an b'o fana na an yɛrɛ somɔgɔ caman be terroriste be ka taga mɔgɔ ka so jeni bi système de sabotage sugu bɛɛ de be ka kɛ a yɛrɛ ka lajɛ u be ka terroriste be ka taa mɔgɔ ka sagaw faga k'u ka baw faga a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ o jɔn ni gɛlɛya se an ma a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ donc o yɔrɔ ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen k'o dɔn ka fɔ an bɛ fɛ fanga in ka ɲa an bɛɛ bɛ fɛ fanga in ka ɲa mais an bɛɛ kan tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma an ka Asimi dɛmɛ sur la base de la vérité maliyɛnw an bɛna révélation ba de kɛ bi ko n'an bɛ taa an bɛ se a ye nin video partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ maliyɛnw président Asimi a ye nin video ci président Asimi ani nin vocali maliyɛnw très très urgent l'heure est très grave bi ye jeudi 17 novembre 2022 président Asimi ni sigilen do wuli k'i jɔ i k'i ka honneur sauver a y'a fɔ président Asimi ɲɛna k'a k'a ka honneur sauver avant qu'il ne soit trop tard milliard 9 de bilalen bɛ ko ka transition déséquilibrée Macron wulila tuguni ko France tɛ Mali dɛmɛ ko en tant que Irisiw ka sɔrɔsiw bɛ Mali kɔnɔ Macron ko France tɛ Mali dɛmɛ ko en tant que Asimi bɛ présidenya la an b'o kuma kelen fana na tuguni mɔgɔ minnu ye manifestation kɛ Kati ko o mɔgɔ dɔw ko ni MINUSMA ye ɲɔgɔn ye dugu la MINUSMA ye ɲɔgɔn ye dugu la ne kasira de aw kana kɛ aw yɛrɛ ka mɔgɔ fɛ mais fo ka taga don MINUSMA kan o ye ne tɔɔrɔ dɛ ka taa ko ORTM fana taara ye nin ko in kɛra jigilatigɛ dɛ an ka pan o yɔrɔ fana kunna o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la Serge Daniel fana bɛ tila ka bɔ ni nin ko ye an bɛ kuma kelen dɔrɔn de fɔ président Asimi ɲɛna très simple a ka wuli a ka honneur changer n'a y'i sigi k'a bɛ mɔgɔ dɔ de sago kɛ bilahi talahi fanga in bɛ tila la a t'a dɔn a tila la cogoya min na bilahi ni Ala n'a kira cɛ président Asimi e de ye président ye
jamana sima deli ka libérer sans les nationalistes, sans les patriotes. Aw krefela a tlache bef tubabu jondi. A benalacha les fils à papa munu faw ye ministriya ke munu korokaw ye ministriya ke ndombaga do donde ni jamana ko kera ko kasane dombaga yi qui pas révolutionnaire kuna kata barakeni relation ye ima e farafinate ka se ka avancer do rete doron didu ay Cuba laje révolution bana Cuba doron Che Guevara amawolo Cuba de abeola Argentine di ou ya ta ka ke ministre ka Cuba nationalité dama parce que c'est un révolutionnaire tia kunte di kuntigi ko faso denyumon be den tusumo be la monnaie beni ku fra ou nyabo faso tato la jiwo yo fe ayere mo mun gen ku fono o mo kelo ne be ka sigin kana tuguni o mo kelo ne be ka sigin kana tuguni munu nye faso de nyuma ye olu ke faso de njugu ye munu nye faso de nyuma ye olu ke faso de njugu ye ka jamana be nyagami ko muruke mko ko jienga wuli atefana ka wala hako président Simi mo munu mi ikrefe transition konana ni ata kemo keme ibita soro mo mi yere be Mali fe a beni al coronetia ate ali 30% bo Asimi ka cercle konna ka taga côté bela institution be ka franyogon kan wallahi Mali kanu me mo mi ate 30% bo ni al coronetia billahi tallahi on est de ka Serge Daniel informé ne se vous tongara tamin kera malla ne kumina malu malien de ne sauver mo ton kumina ne malu transition mo do de kumina ne malu ala ne sauver bubu mabel kumina ta jiwo yo fe malien de bubu mabel sauver a bera mo be ka foko transition mo de bo mo be ko fe bel le cerveau fanata bebe ka au bisiki ni mo banaw ye dongo don wallahi na ye tien fo mo te dala boni mogodu ndarila oche me ndarila mbaniye ima ibeka tai ibeka kashira ka ko beke bei bai ay ko beke ibeka bena domina 77% mais beko kantala ka ko labli bei bala pew ay ko beke ka kinike ka waru di mogoma ka mogo san ka bebla nyona ye pouvoir ye kaba yere ka mogo kele a fanga na mi krosa binchogo be jukuya ne segu kelela Maliki korote mane kele de ne kele baga be transition de kono ali shirina tigi ne sura ben fa a beni ala na krache sabi ke ala na nyongone nga révolution yele mana ka ke mogo abeka yele ma de ka détruire quoi transition bimbaga transition jugu a saraga ni ba bo ta transition yere kono mo be o te révolutionnaire ou fait no révolutionnaire do ou be énervé alors que révolutionnaire de wula ka ta boulevard la no M5 ye M5 kuma bon ni coup d'état kunteke ni fanga un pouvoir civilo-militaire. Ce n'est pas un pouvoir militaire, c'est un pouvoir civilo-militaire. Ma kerade on détaille fanga yi nango ama sontama amba ou blagnona ou bien bi détruit. A tentative kera mogo la ma se ka si détruit. A mogo bora transition gono kube shogel détruit ma se shogel la. A mogo bora transition kono kube segu tungara détruit ou desra segu tungara la. A mogo bora transition kono kube bubu mabel la maloya ka lebu tribunal dala bila ou desra bubu mabel la. A mogo be transition kono munu ko kube tayruba détruit ou desra la. A bekera échec ya bulu. Auta lafiati. Auta dablati. Bon ala ba ou fe halibi. Aya deme baga fefe na wula no fe ala machine ya bulu. A bekera échec. Ka dien bela mobiliser ben le cerveau fana contrôle la o fana kera échec. Awa na mwa dabla. Na mwa dabla. Mo munu la transition kono. Nu ma dabla. Na ma nettoyage ke. Mo munu meka ni barake transition kono. Na mu genga bo transition kono. Na ma freke ka kuma nuye u ka dabla. Ni fanga ima malu. Ni fanga ima ke yeko fly. Na ye tungora de aga foko nyamogo de tatola fleningi. Ni mbeka galon teke. O koronten fa dengi. Ni mbeka kuma mu fo. Na ma dabla. Na ye 2023 la ban o koron nete halala den. A benin fa suche. Yaro madeli ko fofolo. Ay dala ko ala ko be ala ko e tiende de che fanga nye un pouvoir civilo-militaire. Ali premier ministre te se kaka barake ala te ka nomination ke tout est contrôlé. Système de blalembe ka be la jigi ka be détruit ni toron do bila dro ibe nyini ka image do nyini ki nogo
qui détruit, qui enregistre, qui a moloya. A bébé ka ken transition de kono. Il faut qu'on se dise la vérité. Aya dabla. A san ko bébé ka ken transition kelen de kono. Toutes ces trahisons, bila bébé ka bo transition de kono. Awa bekera échec. O ba ira ko ala yere de ma son ka autiste. Tiani yere faga mogoy na tigo ka bi détruire ala ti dama fona ka so ama clé yedi. Ne segu tongara mina domina ka tande ka ena. Nye ala de delingo ala. Ni ne segu tongara be Mali fait. I ka ne sauver, i ka honneur sauver. Mais ni nte Mali fait kan tonina. Ngana bo. Nga saya. Nye marché fo gendarme dogo ko nga dabla. Nkasira di. Na ya i de mabaga ni ala kasi. Ala bila kasi. Ne détruit baga avec transition de kono. Ben le cerveau détruit baga avec transition de kono. Abe mogo kele undi. Ibala kale ko mogo machine. Mais on est dans quel pays? Alors m'a dit ni bise ka kelea jusqu'à ce point. Mais on est dans quel pays? Qui ni keleata? Mais ni système de dictature de Natola indirectement. Ça ne marchera pas. Les Maliens ont chassé Moussa Traoré. Il forla Togo tu ne seras jamais plus fort que Moussa Traoré. Moussa Gena. Malien Moussa Gain. Moussa était un homme. Personne d'entre vous n'est plus fort que Moussa Traoré. Mais les Maliens l'ont chassé. Awa Mounumbala. Nauma Kumani Nyonye. Nama Ben. Nama ni ko indabla. Ni mascaradini. Ni sanuku ndabla. Au sein de la transition. Awa be gain. Ala de ba au gain. Anta au gain. Ante oula on fait. Galon fait bébé ka tege. Ser de bébé ka kuma fo. A beni ala anakrache. A dibrao. Mouga mounou bébé ka kuma fo. A bébé transition de kono. Les plus grands ennemis de cette transition se trouvent dans cette transition même. Il m'a arrasé à commenter à digner la blé. Il m'a nebekam. Joy Maliki Konaté là-bas. Qui a fait sortir Maliki Konaté. À la transition moro. Il y a un moro beta kasola kumabe. Ni transition moro nyana. Ayo kurita ke. Il y a un moro jolita kasola. Ben les cerveaux contre ta kasola. Pape Diallo tala kasola. Député Moussa Djara tala chi commissariat. On met kalebou fambe. Qu'on laisse la justice faire son travail. Zomba coulé be bosi ça. Zomba coulé be bosi ça non. Quand la négociation ke ulu be toyi ay sabali. Il faut nga tien fo ngena. Nete ka kuma info ka fo ko a détruire parce que tien de do. Ala obe ka nyoganye munke sutara foite transition kono. Ala o nyoganye suro ma be ala. Do be arankin na do bala. Non, anu tse ka barake ou de la ka ndoga réseau sans fait. Dambe ko bela. Dante fenkilina oye alaka masayadi. Masa kelen kile te diena ba. Munumbe ki ifunuta. Non, anto faire. Ou yandoga réseau sans fait. Do rete o de be ka fo. Ne ba be kalama. Non. Force kuro de be créer. Machite alaye. Awa imenika kola. Ni tienti bole be malu. Awa munumbala. Asimi ni mi wuli ika. Ni ma wuli kire. Nini kani nkon boy. Ki wuli ki nyesi faso de nyuma uma. Ki nyesi horon de uma. Ki nyesi halala de uma. Ni ma bi ka fuma ko pu. Numi malo ka fuma ko pu. Neta tonga. Netenga imaji tien dien mo chie. Ane fani mbami mulo. Ni nyabula stradoka. Na be ne blad dinge kono. Kanuntene blanga tukum fa ko la. Ukumate mbama. Mba tiene fina. Ni ma sombe ngereta. Point bar. Ara madenga sra ala nya kana sra imo nyogonya. Ala de be sra ala nya. Me ka sra imo nyogonya. Jamana be ka bi. Jamana be ka bi. Fo ite bola. Anga révolution be ka yelema. Munu ya faso faga. Ambaw fagara. Faratonu nchara. Dentantigu nchara. Dugu jenna. Dugu be ni ka ti. Mugo munu kero sababu ya. O mugo kero ne be kana tuguni. Den dusuma o de be ka den kerefe. Ka nyini ko golu détruit. Tantel tek atenya be bolu de ay sabali halibi ne taye o drondi ne ane be ni be fomba o fedi mais tien mu ye ne kuma mu fobi ni couronne cha be tan de kele maje ni o chete mali kono ko mu mi se ka foko segu tukara kuma fo suina ko galondo ni tiete ala ga ne ni mena na yene nga tla video na a be ni couronne de wolon fla che nye kuma mu fobi tien de do olu ne be kan kele olu ne be kan décision ma kan to kasola pour détruire la révolution au profit de qui? Au profit de la France. Les vrais amis de la France se trouvent dans cette transition.
e mfa fe munu ye kele obeta nyowe e ko kanye kelenye e be ngola ne e be ngola ki afficher ne e ko kanye kelenye ça veut dire que o teteria e ama asimini maliki konate photo ya e na tara dumuna yem fo non c'est que tungara après mes photos ta téléphone ube méfiance nous ngedi ça dit ubi ke ina faut faire na la dernière voyage nous kara malla jo ne reçoit c'est Shogel awa Shogel be na premier ministre ça ala tseka moko kele nommé on ne be ko be décider an tseka fuike an be tolu kodi alo ga be jere kan keleke mais anga nyugo bunya anga nyugo na sigi anga ko fo ni ko be ke anga kuma nyugo fe mais on de be ko be ke au sagola anga tu au ko ate marché gui aya dabla anga kono je ya nyugo nyi aw bora marfa ci woro la o te jamana mine toko don avec un conseil ta mo mi fait o join avec un conseil ta mo du fait o mo mu ye jamana ci mo ta aw fait ka teme les forces de changement ka mo ta aw fait ka teme M5 RP ka mo ta asimi fait ka teme M5 RP ka mo ta asimi fait ka teme yere wolo debout sur ka mo ta asimi fait ka teme mouvement victoire et gloire ka mo ta asimi fait ka teme Shogel ko kala maiga ka Shogel ko am peka fara nyogon ka élection be ka suruya na be ka fara nyogon ka fanga teti mo shimani asimite mais on be nga barake ka o yere sauver mo be ba o yere na mo be kanga para o tiembolo mais on comprend plus rien o kumala do de ba oula mo be fe aka di frasima o ma do de ba oula mo be fe malika pilia voilà la vérité mo ba oula mo be fe transition ngabi ni couronneche ou te ka barake mo be ka transition avancer de ou be ka mouvement créer des mouvements fantômes ou be ko créer à gauche à droite ka be blabla nyogona ni dala magadro ou be to labo ki fani baneni ni dala magadro be to labo ko ki détruit aya fait que aya échec ta bela aw sera sabariye tesa ambe kan bulo di nyoma nga mali sauver anga miriko mogo de be ka faga anga miriko dugu de be ka perdi gaoka be ka wuri tomutu ka be ka wuri e munde be dugu ngono chante jamana yina minete mogo de ni bora misiri kona ula e fene on de be takatu blanc kerefe kolu ke faso de nyoma nye ka faso de dugu fili kerefe ale tout dernièrement a tête les sababo anya be asimini do fana photo la tuguni ko be yoro do la je ne sais pas là ala e fait mun da machit se ko jigi a ben ala che c'est la vérité que je vous dis ce soir galontigala tse ka ken vidéo fait faso de njugo fato de njugo ni la vidéo digira mogo la ça veut dire que tigi so de do ni vidéo min ke bi na digira sorosi la okoro ko sorosi yere de farasika pion na digira politicien mina okoro ko politicien de farasika pion ne ka ni vidéo na digira activiste mina okoro ko tige farasika pion ne ala ta di fo ne te ala ne te savanye mais ne be mogo ka kumakan de faranyogon ka analyser ka fo dien be kai voilà pourquoi on me suit partout que Dieu bénisse Assimi que Dieu bénisse le Mali mogo be ka Mali janfa anti yafa shima me bok malai